An filɛbaaw ni an lamɛnbaga cɛ ana muso denmisɛn ni mabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ani ɲankuma. Fala Keyita k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Bi su in na min ye kibaruya telimanw ye an bɛ juma la. Tubabukalo tile 16 san 2026. Bi maliyɛn caman ye tasibila kɛ Ibrim Boubacar Keyita ye. Ale ka soma yɛlɛmali o san 4 tun ye bi ye. Bonyamasegu ni waleɲuman dɔn ani maa minnu jɛra. Maliden gansanw fana olu fana ye foli tanuni kɛ ka ɲɛsin Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ma ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka wulikajɔ ni cɛsiri kununko tile kɔnɔna na. Baara minnu kɛra ni pankuru ye a ye nɔbɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya tesalitikaw fɛ yen. Mali ale ni Alizeri dancɛla ta kɛra nɛgɛ ka ye. Maramafɛn dɔ tun bɛ yen ale kɔni tun bɛ ka munumunu salo kɛ armée y'a walon ka taa bɔ ka bi ka minɛn bɛɛ lajɛlen waraka ka bɔ ɲɔgɔn na k'a kari. Baro kɛlɛtigi ko sa ko wulikajɔ bɛ senna Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen min ye armée ye. Maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min ye jamanadenw bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na. Sabula nin waati in na a yelen don k'a fɔ ani Alizeri dantɛla sanubɔyɔrɔ min bɛ yen sa maa caman bɛ yen olu bɛ ka t'u duuru sanu kɔrɔ ka taa ta. Armée ale kɔni bɛ lawaleyali kɛ lawaleyali min bɛ yen bi n'o bɛ tali kɛ maa o maa la sa ne kɔni kɛlen don ka t'i sigi sanubɔyɔrɔ ninnu na. I ta fila ani cɛtigɛ sabula sɛbɛn tɛ maa maa bolo o tɛna se ka to yen tuguni an ka jamana ale kɔnɔna na. Fala ye Mali jamana nansaralakaw ka kunnafoni gafe min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Jeune Afrique ko a kana tila yan a kana feere an ka jamana kɔnɔ tuguni. Minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna ni ale yɛrɛ ye fanga ka kuma lasela ye Général de division Ablaye Mayiga ale ye bataki bɔ ko k'a sababuya kɛ min ye Jeune Afrique ye a ye waleya min kɛ o ti bɛn ko Jeune Afrique feereli a tilali k'a ye maa bolo a kɛra sugu o sugu ye ko a kɔnnen no Mali jamana ale fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Jeune Afrique ye k'a jibina ngalo min ni tiɲɛ cɛ ka jan a y'o ta k'o da fasoba jamanaba in na basigibaliya ka se ka o ɲɛsin jamana ma min ye Bamajɔlen juguya wale kɛbagaw k'olu ka waleyaw k'olu kɔkɔrɔma don taji ta degun min yera o la k'o ta k'o sankɔrɔta k'o kɛ i n'a fɔ dɛsɛ ka ɲɛsin an ka baarakɛlaw ma min ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kibaruya fɛn fɛn bɛ yen n'u y'a di u ma jamana ɲɛmaaw ɲininka o hakilina na u m'u fɛla ɲininkali kɛ k'u sigi dɔrɔn k'u ta kɛ a sɛbɛnni ye ka jigin fo ka taa Mali ale ni AES jamanaw ko ka olu la siga Burkina ale wolomasiri tabaw la min ye tiɲɛ min tɛ nin journaliste ko in kɔnɔna na baara kɛcogo kunnafonidilaw fɛ min kan ka lase ka ɲɛɲini kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko baara ma kɛ min ye ka kuma di fan fila bɛɛ ma ko o ma ye a la nkalon min taara ka da maaw kan n'o ye Mali jamana ni AES jamanaw ye fo ka niw k'olu fujine ɲɔgɔn kɔrɔ o la sa Mali jamana ko sa ko ale kɔni b'a ɲini jamana kɔnɔna na yan maa si kana Jeune Afrique san maa a kana feere a kana tila a kana ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na sira sugu o sugu fɛ wa ko ni maa min fana y'i kana gɛlɛya k'a ta fala ye ko min ye sariyaw ye ko o na boli ka kɛ ni Mali ale kɔnɔna sariyaw ye k'a daminɛ bila sa sɛbɛn in n'o fasirila janvier kalo tile 16 san 2026 fo don min sa ko Jeune Afrique kɔni ko ale tɛna don an ka jamana kɔnɔ yan tuguni. Premier ministre sɛbɛn in taara di ale ma minisiri min bɛ mara kama bɔli ko kunna o yɛrɛ fana ye dɔ sɔrɔ a la sariya minisiri so min ye jamana kɔnɔ lakana minisiri so ye Aki ka taa fara anw yɛrɛ kunnafonidilaw ka minisiri so ma a cira Jeune Afrique yɛrɛ fana ma Mali ye a dɔ mara a yɛrɛ ka archive olu kɔnɔna na sɛbɛn fasirila maa min fɛ Général de division Ablaye Mayiga mara kama bɔli minisiri gouvernement ale ka kuma lasela tajiko ta nasira fɛ minisiri min bɛ jagoko kunna ale ni taji feerelaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ
min ye siɲɛ kɔnɔntɔnnan kun ye nin ye u ka babu ka se ka hakililajigi kɛ baara minnu kɛra ani maaw bɛ ka kuma minnu fɔ tile fila ninnu na fura bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min ɲɛfɔli kɛra minisiri ye tuguni fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yen n'olu kan ka se ka sigi sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye nin ko in wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sa k'a dilan k'a ɲɛ k'a kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye k'u bɛna n'a lajɛ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan o la sa minisiri kɔni ko sa ko kabini desanburu kalo tile 29 ka na se janvier kalo tile 12 ma citerne min donna an ka jamana kɔnɔ citerne min donna an ka jamana kɔnɔ min ye 123 ye 345 466 ko olu de kɔni donna jamana yɛrɛ kɔnɔna na koyi citerne minnu donna sa u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko a bɛ ka dɔ fara taji kan 100 saradala 30 o de bɛ ka 34 o de farala kan ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ sa yaasa taji ninnu bɛ se ka se u seyɔrɔ la cogo min na jamanadenw bɛ se k'u sɔrɔ cogo min ye DGCC ka bolofara min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la n'o bɛ lakɔlɔsili ni ko bɛɛ lajɛlen kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni bɛ ka don jamana kɔnɔ olu ni polisilakaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na k'a labila ka taa fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye taji dɛndɛnko ɲuman ye ka se ka se kunun ko sufɛ k'a dugu jɛ bi sɔgɔmada in na la a yirala k'a fɔ sa ko min ye Joyila marabolo ye ko taji kɔni sera ale fɛ yen min ye citerne hakɛ min sera ye u yɛrɛ ka DNCC bolofara min bɛ n'o ye Fuseni Kone ale ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ ka ale lamɛn. An bɛ foli kɛ fɔlɔ Jolakaw ye Jola cɛ n'a muso ani gouverneur n'a ka jama ainsi les forces de sécurité et de défense ani journalistes les hommes de médias citerne hakɛ min sɔrɔla bi gouvernement sera ka mun bila an ka bolo kan an bɛ se k'a fɔ citerne den 8 nana Jola région kɔnɔna la Fana CMDT olu ye 3 sɔrɔ gasoil la Jola CMDT olu ye 2 sɔrɔ citerne tɔ 3 essence ye 2 ye ani gasoil 1 o nana Sotaraka la donc n'Ala ye sini yira an na parce que u nana sa u bɛna débuter n'Ala ye sini yira an na feere bɛna daminɛ ni feere fɛnɛ daminɛna feere bɛ kɛ hukumu dɔw de kɔnɔna la hukumu fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn gouvernement ka arrêté interministériel yɛrɛ bɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ essence ani gasoil tɛ feere bitɔn na a tɛ feere ba a tɛ feere fɛn wɛrɛ si la ni station tɛ ni pompe tɛ n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ de façon exceptionnelle fo autorisation de ka di mɔgɔw ma la u bɛ na u b'u présenter n'o ye u bɛ signer directeur de commerce fɛ ka na station na a bɛ se ka d'u ma o la a bɛ se ka kɛ gasoil la parce que an b'a ye groupe énergétique ni mɔgɔw ka so ani CFI daw la caman ye gasoil ye donc o la a bɛ di olu ma o hukumu kɔnɔna la hukumu filanan ye jumɛn ye o ye population yɛrɛ ye an b'a ɲini population fɛ mɔgɔw ka a ko kɛ ni hakili dɔɔni dɔɔni parce que ni ko mɛnna ka na mɔgɔw ka n'a ye ko bɛna sɔn ni nin y'a laban ye an bɛ dugawu kɛ nin y'a daminɛ ye a bɛ continuer essence bɛna feere prix fɔlen na essence ye 775 ye gasoil ye 725 ye bɛɛ b'a sɔrɔ mɔgɔw ka na ka ɲɔgɔn bonya ni aramu ni force sécurité ye dispositif bila en place bɛɛ k'o bonya ka na jɔ baara ka se ka kɛ a ka kɛ sutura kɔnɔ a kɛ bonya kɔnɔ walasa an bɛɛ ka se ka lafiya n'o tɛ mɔgɔ ni fɛnɛ nana sɔrɔ an b'o fɛnɛ fɔ mɔgɔw ye ka na k'i profiter k'i bɛ nin profiter ka ni bidon ye k'a k'a kɔnɔ ni y'a kɛra ni mun minɛna la tu vas répondre devant le tribunal o bɛɛ an b'o fɔ k'o diya bɛɛ ma tintigiya ko to la fɛn dɔ la mɔgɔ si kana profiter fɛn min don a nana de ka se ka population ka souffrance alléger au moins 6 mois depuis le mois de septembre ou du mois d'octobre carburant c'est an ma yan ni tɛ en citerne donc mun mana na sa an ka jɛ an k'o minɛ ka ɲɛ baara ka kɛ bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma a ka kɛ n'a ɲuman tɛmɛna an b'a ye wagati wɛrɛ an bɛna dɔ wɛrɛw sɔrɔ donc pour bɛɛ bɛ lafiya an b'a ɲini population bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn parce que mɔgɔw muɲuna ka sabali mankan ma kɛ foyi ma kɛ donc an b'a tile ɲini u fɛ toujours ka continuer n'o ye n'Ala sɔnna ma dɔw bɛ sira fɛ ka nalen an bɛ dugawu kɛ mɔgɔw ye ou merci voilà an bɛ foli kɛ yɛrɛ ye. Fuseni Kone DGCC bolofara min bɛ Joyilakaw fɛ ale de ye o directeur ye taji min ye Korokaw ye olu ko k'a sɔngɔ jiginna fala ye Sijo Tamani ka laseli la sa ko taji kun ye 600 de ye litiri Koro n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nka kabini bi sa a yira k'a fɔ ko kabini kunun sa kɛ kalo tile 15 a yira k'a fɔ ko taji bɛ ka feere 400 station kɔnɔna na ale ni taji feere yɔrɔ min na dugudenw kɔni ye foli kɛ sa ko halisa a bɛ se ka jigin ka tɛmɛ o kan o bɛ diya olu ye kosɛbɛ Bankasikaw olu ye dugawu don kɛ
min ye u ka ziyara ye laada la u bɛ ziyara min kɛ san o san u y'a kɛ alamisa kunungo min ye silamɛ diinɛ maaw ye olu kɔni bɔra sa korokaw fɛ bankasi jalasagu u nana ka na tasibila kɛ ka tila ka dugawu don kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ se ka sigi an ka jamana kɔnɔ cogo min na malidenw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na basigi o yɛrɛ bɛ se ka na cogo min na u ka kuma bɛ tali kɛ o la kulukorokaw fɛ yen donbolo kɛra ye saniyako ta nasira fɛ kulukoro marabolo baara ninnu kɛra alamisa kunungo min ye minɛnw ye sa n'o ye sanuya minɛnw ye o kɔni taara ka di u ma u ka sanuya minisiriso min bɛ bɛnsɛya saniya ni yiriwali kuntalajan kunna ale ka bolofara min bɛ kulukoro marabolo kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko moto kɔni n'o ye katakatani ye o segin dira pubɛli 400 nɛgɛlamaw dira burɛti 90 o fana dir'u ma ka taa fara moto min bɛ yen n'o bɛ se ka ɲamaw cɛ sa ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen di kun ye sa u ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye kulukoro yɛrɛ bɛ se ka saniya cogo min ani bamako ani fɛɛrɛ mun sigira ni sengasa jɛkulu fɛ n'o ye puruda ye ale ko sa ko min ye sigidaw ye olu bɛ se ka jɛya cogo min na fala ye min ye premier ministre ye ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye UNICEF o ka maa kofɔlen bi yan n'ale ka baaraw nana ɲɔngiri ale yan'a ka taa sa a nana ka na min ye foli kɛ premier ministre ye san 3 in kɔnɔna na a sera ka baara min kɛ Mali kɔnɔna na sabula min ye faso yɛrɛ cakɛda jɛkulu minnu b'an fɛ yan fala ye baɲumankɛtɔnw fara min ye nin baarakɛyɔrɔ belebeleba ninnu kan o bɛɛ lajɛlen bɛ général de division Ablaye Mayiga ale ka ministeriso kɔnɔna na n'o ye mara kababɔli ministeriso ye denmisɛnninw kɔni UNICEF ale bɛ baara caman k'u ye école ta na sira fɛ baloko ta na sira fɛ ale n'u ka cantine scolaire kɛnɛya fana a jɔyɔrɔba b'o o la kosɛbɛ a ye foli kɛ sa k'u ka bureau dayɛlɛli min kɛra Menaka ale ni Kidal ko o diyar'u ye kosɛbɛ baara min n'u kun y'o sigi sen kan u na o daminɛ kura ye yaasa ni marabolo ninnu kɔnɔna sa denmisɛnw ni dɛmɛ min ka k'aw ka kan a y'a yira sa premier ministre k'a fɔ ko olu tɛna na ni fɛɛrɛ ye koyi Mali de bɛ fɛɛrɛ bɔ olu ta ye ka na dɛmɛ de kɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ k'ale kɔni taatɔ don nka maa min n'a nɔ na n'ala sɔnna a ma o na baara kɛ k'a ta Mali ale ka kuntilenna ma fala ye kalasakaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ CAS ale nana sigi kalasa kabini san 2017 san a yira sa k'a fɔ min ye CAS ye nɔnfɔn bɛ bɔ a la tuma bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi kalasakaw fɛ ekɔliso u bɛ k'o baaraw kɛ siraba min bɛ bɔ ekɔliso kɛrɛfɛ sa se ka dugu kɔnɔna sɔrɔ fala ye o baaraw daminɛna bi min ye Sala Babi ye a n'a ka baarakɛlaw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ CAS kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka taa motɛribaw bila sen kan min ye nin ekɔliso in ye a kan ka kɛ ekɔli ye min ye seconde cycle fana bɛna jɔ a kɔnɔna na o fana kɛrɛfɛ sa min ye Sala Babi n'a ka maaw ye n'o ye alimanw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko baara in yɛrɛ ndolati kɛnɛ fana kan ka dilan ka basketkɛ terrain dilan jibondow olu sigilen don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi kalasa kɔni tiɲɛ na fala ye ni fɛn wɛrɛ kɔni tɛ ala ni CAS sababu bi Sala ni a ka aliman minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni a san 30 ni kɔ ye nin ye o wulikajɔw hukumu kɔnɔna na sa u bɛ ka baarabaw sigi sen kan ni kɔni ye ka goudron bɔ goudronba la ka taa don kalasa dugu kɔnɔ maaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na lafiya la baara ka taa ka o da min ye CAS ye ale y'o kɛ ka kɔni ye sa npogotigiw de bɛ don ye kalan na kalo 6 dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen i t'a sara dumuni i t'a sara i tɛ ji sara i tɛ courant sara i tɛ foyi sara ka kalan k'i kunna bayɛlɛmali i ka se k'o dɔn bagan mara i k'o dɔn min ye sogo fagacogo ɲuman tulu kɛcogo ni fɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen dɔn i ka tila ka taa i sigi i yɛrɛ ye ka se ka baara k'i yɛrɛ ye a kɛkun ye o ye GIZ o baara ɲɔ ɲɛlen kɔfɛ Sala Babi fɛ ani ninnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kabini san 2017 san u nana ka n'u sigi sibikaw fɛ ka CAS sigi bi mun ni mun bɔra a kɔnɔ o ye tigatulu dilanyɔrɔ ye bagan bosoyɔrɔ ka taa se tiga yɛrɛ yɛlɛmali ma ka kɛ tigatulu ye min ye bagan misɛnnin ni bagan kumabaw ka taa fara sɛw ni fɛnw kan alimanw u ni Sala ka bolo ni ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na fala ye nin baaraba de bɛ bi kalasakaw fɛ yen an bɛ dugawu kɛ n'ala sɔnna a ma dɔgɔkun in kɔnɔna na an na taa kɛnɛ kan ye ka taa baara in lajɛ sabula a daminɛna bi ko kurubo karili ko ni ala sɔnna a ma o labɛnw fana bɛ sen na min ye CAS ye ale kɔni bɛ ka nɔnfɔn bɔ fala ye silamɛ diinɛw ka ɲɛmaa n'o ye Sherifu Usumani Madani Hayidara ye bi jumadonya la a ye laseli dɔ kɛ laseli min bɛ tali kɛ jamanakuntigi ye kuma min fɔ latilenni ani ka ɲɛfɔli kɛ kuma kɔnɔna na fana maa minnu bɛ se ale ma k'a deli a ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ka kuma jamana ɲɛmaaw fɛ a y'i da don o la o kɛrɛfɛ fana min ye Imam Mamu Diko ka segiliko kuma ka na an ka jamana kɔnɔ Hayidara a ye min fɔ an ye kunkuru min sɔrɔ a yɛrɛ ka communication maaw bolo an ka jɛ k'aw filɛ. N'i bɛ Hayidara fɛ ko président y'a bolo sin ne ma k'a ni ne ye
ɲɔgɔn ko caman kɛ nin na ne ko mɛ o man k'aw tɔɔrɔ a kɛra de o président ye tiɲɛ de fɔ an ka président ye tiɲɛ de fɔ a ma nkalon tigɛ ne ye ɲɔgɔn ye ko caman k'a la f'u ti fɛ ka ne yɛrɛ ye bilen fo an bi yɔrɔ min na bi a ka ca san kelen ni kɔ ye ne fɛ ka président ye a ma sɔn k'a u ma sɔn k'a ye o man ka kɛ o non personnel ressources mana ban diɲɛ kɔnɔ jamana min kɔnɔ a ma ɲi jango ne ko mago bɛ président na n tɛ taa wari ɲini a fɛ kabini u ka régime in sigira u ka dɔrɔmɛ kelen b'a fɔnɔ janmɛ kɔnɔ n m'a ɲini u fɛ u ma di yan wa ne t'a ɲini u fɛ n tɛ taa wari kolo olu fɛ n tɛ taa place ko la ne bɛ taa jamanaden minnu tɔɲɔna ni degun b'u kan ne bɛ taa olu ka kungo dɛlɛw fɛ a ko anw yɛrɛ de ko ka wajuli ka hakɛ k'a la ni maa min ye dan sago dan k'o sago ko mɛ n'u ye mɔgɔ min minɛ anw de bɛ tila ka na deli kɛ fani ne y'a caman kɛ mɛ a ye tiɲɛ de fɔ sɔla minɛna ne tun bɛ Amérique de ne ye n to Amérique k'u wele a ye min minɛ nin ye n b'a ɲini an fɛ a ka ɲɛ an ma Ala kama a y'a bila a ye kuma minnu u ko a ye min fɔ i y'a mɛn wa n ko non a ye min fɔ ne m'a mɛn mɛ n b'a dɔn mɔgɔ min don a filila n'a y'a bila ne yɛrɛ bɛ kuma fɛ a t'i sɔsɔ a b'a to n ta la a tɛ segin a kan ni minɛni kun ye a kumakan de a y'a bila a tɛ segin nin kuma in kan k'u y'a mɛn o kɛra su fɛ ko n k'a to dugu ka jɛ an ko bɔn n k'a bɛ polisi de la k'u bɛna déféré de ko non ko n ka sabali dɔrɔn dugu jɛra n y'u wele tuguni u ko a ye dara an b'a bila mɛ i b'i muɲu enquête dɔw bɛ yen n'an tilal'o la a bɛ bila an y'o deli kɛ o kɔfɛ wahabiya denw minɛna hali bi a dɔw bɛ kaso la kelen bɛ yen n taara o intervention na u ko a ye dara ko a ye min fɔ i y'a mɛn n ko n y'a mɛn ko mɛ aw bɛ yɛrɛw ko ka dansigi ko la o tuma na n'an ye min minɛ a ko a y'o bila o tuma na an bɛ mun kɛ n ko non a y'a lajɛ k'u bila ne taara intervention min na cɛnin bɛ min da ne yɛrɛ kan ne yɛrɛ kan Ala de b'a dɔn mɛ ne ma taa intervention kɛ o conseil tɔgɔ la n taara kɛ n yɛrɛ tɔgɔ ni Ala de la ne t'a kanu abada tɔɔrɔ ka ne silamɛ ɲɔ dɔ sɔrɔ hali n'an tɛ sira kelen kan fo ni n dɛsɛra a don ne ni faama min kumana a tɔɔrɔ la quoi a tɔɔrɔ la parce que a tɔɔrɔli kɔrɔ ye di a bɛ kɛ ne den de ye n'a ma kɛ n den ye a bɛ kɛ n dɔgɔnin jugujugu de ye a ko ne ma ko mais Haidara tu vois comment alors n'i y'o fɔ mɔgɔ ma min ka kɔrɔ i y'a dɔgɔya mɛ o ma ne tɔɔrɔ parce que a dimina a ko a yɛrɛ de ye sariya sigi o kumana aw fɛ o ka wuli wa mɛ u y'a bila a ye dan sago u y'a minɛ tuguni dɔw yɛrɛ b'i bolo la bi ne wulila ka s'u ma wahabiya don n ko bɔn a ye dɔ kɛ kaso la a ye ɲɛ an ma a k'a to sunkalo surunyana a ye ɲɛ an ma a k'a bila ka taa sunkalo k'a ka so u ko ne ma ko mɛ Haidara ko a yɛrɛ de ma nin sariya in fɔ wa ni min ye fɛn fɔ min t'i fɔ o ka minɛ wa ne ko an y'a fɔ n ko mɛ an ka ɲɔgɔn faamu n'a ye ninnu bila an b'u sigi de o conseil tɔgɔ la ka kuma u fɛ n'u y'a to la o don n'u m'a to la ka so b'o ti bɔ a nɔ na n ko mɛ a y'a to kana sunkalo kɛ so ne ni faamaw bɛ o boli la alors mɔgɔ minnu minɛna politiki mɔgɔw la u somɔgɔ caman sera ne ka so yan ne bɛ intervention la ne y'a ɲini an ka faamaw fɛ n kɔrɔkɛ min bɛ kɛnɛ ma n'a bɛ fɛ ka na ne hakili la n'a ma nacogo sɔrɔ ne taara intervention na an ka faamaw fɛ u k'a lajɛ n kɔrɔkɛ ka na
ma kuma jugu fɔ n ye mais ni faama saba sigira n donna bɛɛ kan a y'a to n kɔrɔkɛ ka na a ka bɔ tunga fɛ a ka n'a faso la o kumaw jɛɲana an ye kuma caman fɔ o la n tɛn'o fɔ yan mais n y'a f'u ye a bɛɛ ye kelen ye a y'a wele a ka na a y'a garanti fana n'a nana foyi kana k'a la mais a ka fɔ a ye i nana i bɛ faso kɔnɔ an ka dan yan an ka baara kɛ tan an ka faso bɔ nɔgɔ la an ka faso jɔ tan n ko n'o fɔra ye an bɛɛ bi jɛ ka faso in dɛmɛ an seko la n ko mais ni min ma sɔn o ma fana ayiwa faso bɛ yen alors politiki mɔgɔ minnu bɛ kaso la n'u minɛnen don minnu bolilen don n'u bɛ kɛnɛma n ko u k'u bɛɛ wele ka na n'u nana jamana an ka jɛ ka sigi min ɲɛ jamana kɔnɔ o ka f'u ye u k'an ka min fɔ u m'an ka min fɔ a ka f'u ye an bɛɛ ka jɛ an faso in na an k'a dilan bon o ɲininiw la a kɛra ne bolo bi gɛlɛya ye dɔɔnin parce que o bɛ ka ne filɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye bi mais u m'a faamu anw jɔyɔrɔ ɲɛ ye nin de ye ala ɲɛ kɔrɔ anw jɔyɔrɔ ɲɛ ye nin de ye ala ɲɛ kɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka ko ayiwa Falaye an ye kunkurunin min sɔrɔ Sirifukɛ ka kuma na bi o de ye nin ye farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ Falaye e ko a ma kɛ jɔjugu laban ye ɲɔgɔn toro ye sa wa ka kɛ n'an ka kibaruyaw ye ko Sidibeka ye maga sa a ma minɛ Falaye a welela de k'a kana ni sɛbɛn ye sɛbɛn b'a yira k'a fɔ ko Mali farikolo ɲɛnajɛ secrétaire général y'a ye o sɛbɛn in de ma sɔrɔ a bolo u y'a fɔ a ɲɛna a ka taa nka komi sɛbɛn t'a bolo ale tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ ka taa fɛn kɛ fédération tɔgɔ la sabula secrétaire général papier ma deli ka dilan ale la fiyewu mun nana n'o ye Falaye sabula bureau in sigilen kɔfɛ a y'a sɔrɔ Bavier bɛ kaso la yɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ kaso la o tɛ se ka maa nommé o tɛ se ka jɔyɔrɔ di maa ma min tun bɛ yen n'o ye Bavier ka dangan ye a kɛra ale ɲɛna ko o de y'ale nommé o dun sariyaw fana na o tɛ se k'ale nommé donc Sidibeka ye a welela k'a fɔ k'a kana n'o papier de ye min b'a yira k'a fɔ bi i ye fédération secrétaire général o kɔrɔ sa Falaye ale kɔni ye waleya o waleya kɛ sa fédération tɔgɔ la o si tɛ waleya ye tuguni nka ko in a bɛ ka guwa Falaye ko in sen fɛ wariko kumaw bɛ ka bɔ a la kosɛbɛ Mali ye farikolo ɲɛnajɛ fila kɛ kɔsa in na ani Jordani ani RDC ani Jordani ka ndolantan an ye kibaruya sɔrɔ cogo min balontan in bannen Falaye sefa wari miliyɔn 16 tara ka di Mali ma a yɛlɛla san wa a yɛlɛla duguma wa maa si t'a ta yɔrɔ dɔn o kɔfɛ ani RDC fana jouera olu ko k'olu ye musaka bɛɛ ta o dun y'a sɔrɔ fédération mɔgɔw ye 75 000 euros o minɛ jamana bolo yan k'u bɛ taa o ndolantan in na Falaye o wari fana ma ye manager général ale ka wari ko min ye fédération ɲɛmaa dɔw bɛ yen olu de kun nan'u kun bugu sisan tɔ in kan u b'a tɔnɔbɔ cogo u b'a tɔnɔbɔ ten Orange ye wari min di n'o ye miliyɔn 100 ye maa damadɔ de y'a sɔrɔ kan tɛmɛlen in na joueur kɔni 28 y'a sɔrɔ nka u ka dege karamɔgɔ tilancɛ y'a sɔrɔ tilancɛ ma foyi sɔrɔ a la Falaye a yira fana k'a fɔ dege karamɔgɔ dangan ale ka sara ko o ye miliyɔn 6 de ye miliyɔn 6 in kɔnɔna e ko a b'a bɛɛ sɔrɔ wa min ye manager général ye k'o ta ye miliyɔn 4 ye wari ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ninnu fɛn bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa damadɔ de bolo président yɛrɛ tun tɛ nin ko ninnu caman kalama Falaye an ye kibaruya min sɔrɔ e k'o ma Bavier yɛrɛ ɲɛnamini yan u ye Bavier yɛrɛ ɲɛnamini nka n'Ala sɔnna a ma an bɛ to a ko kɛrɛfɛ n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ an b'o da maaw tulo kan u bɛ se k'a faamu cogo min wa ko min kɛra ko in yɛrɛ juguman yɔrɔ ye Falaye o ye k'a fɔ Mali ale baati don min ye Yves Bissouma ye k'a ye ko kɛ ye a ye mɔgɔw dabali ban a man ka bali maa la parce que maa i tɛ min ye i t'o ye i tɛ se ka k'a ye fana quoi a jogo y'a sɔrɔ nin ko ninnu na tuguni wa a taara ale de pere taara ka joueur to yen ale pere de taara ka mɔgɔw to yen
donc o ko minnu kɛra ɲɛmɔgɔw ɲɛna ani ɲininkali minnu kɛra wariw kɛcogo ni kow kɛcogo ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigila sen kan maaw yɛrɛ tun ɲɛna ko Bavier bɛ fɛn caman kalama ala Falaye ja ale yɛrɛ tɛ fɛn caman kalama ko caman tara ka da la tile 2 in na de ale yɛrɛ fana bɛ ka fɛnw mɛn fɛn minnu bɛ k'ale yɛrɛ dabali ban donc don nataw a ko a tɔ na ɲɛdɔn an ye min sɔrɔ bi fédération ko la Falaye o ye nin ye ministre Mamoudou Kassoge ale ye communiqué ci an ma Falaye communiqué in a ka ministériso tɔgɔ la k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Adama Kulubali ye ni ale action sociale baarakɛla ye direction action sociale la ko ala y'a ka kalifa minɛ a la a tun ye baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ kasobonw la kɔlɔsili o bolofara baarakɛla kun don ala y'a ka kalifa minɛ a la janvier kalo tile 14 a tɛgɛra bana kuntala surun o senfɛ min ye Adama Kulubali ye a jɔyɔrɔ tun ka bon jamana ka cakɛla tun don min ye syndicat maa kun don maa cɛsirilen don fana min ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min fasodenw ka tɔnjɛkulu fɛ Mamoudou Kassogo ko sa n'o ye ministre min bɛ sariya ko kunna a bɛ taasibila kɛ Adama ye a ka ministériso tɔgɔ la baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali kiiritigɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ko a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ministre Mamoudou Kassoge min ye sariya ministre ye an ka jamana kɔnɔ nin y'ale ka bataki ye ka ɲɛsin an balimakɛ a n'an terikɛ Adama Kulubali ko ala k'a dayɔrɔ sumaya Falaye nin bɛ lawalenkɛ kɔni ayiwa i Keyita ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye ala ka sini fara an si kan